Mali politique tonga charia gafe ba mi be Mali kono kabini san 2005 na bi wolo ko charte de parti politique Mali politique to be fe ka yele makoni do akono ko la ka keni Mali jamana mara ko do bi re ka da ni o kama clé fla nyongo yo do buru dala u fe o ka je ku ba yere fe no yo forum de parti politique ya sa ka kuma nyongo yo yere sisi o ka la jere yere si fe sa politique to o kono yu shoni si ko sebe politique to yere sigi jogo kunya u ka Mali jamana kono ani na folo munu be duma ninka u kokoroma do charte ne be parti politique ou permettre ka barake ma famille parti création que toi bola o era la ay min fo la ka chango bon parti politique créé kana ke iba foko follow avec créer toi amna jama be bena de ka atelier konna c'est-à-dire aka ke fenye fem konna na be créer ni création be ke c'est-à-dire aka kana ke ne kan na obe mukarsa kan na aba kungula ngata parti créé do aka wuli ata parti créé faut parti création condition do ka créer la condition mire konna la iraba do ni karsa parti créé ani a créer ni kaka autorité au coup aclito rola ko se en de kuma donc flana e mi fana ko financement an ko ka financement ko mai an la jango banda la nga ke aide atle fla la jere resi fesa la nyini chama ko ni tala politique to kunu yere fe munu yere bina la je jinye majoli donc au seben metadi président des partis et mouvements politiquement donc si ça no lu fana bitla ka nyonye kaka nous sonna en falling minu sebena ou be nous be min faraka ou faraka ka klaka ajabala nous ka jabala ou tlaka conférence de presse que ni parti politique hake min kera parce que parti politique be no ambe ni ka angacha on est à peu près à 57 mais plateforme à l'intérieur de sa plateforme bala et ta sur plateforme clean kono la et parti mugambo kono ta sur plateforme clean kono la bisabare de plateforme doula donc on ni biduru ni wulu nanti kini Madame Piatika la silikando kaboba mako fewa bambarata